Wa inni la ghafaru, Ala ko ne Ala ye yafa caman tigi ye, siqatu mubalaga. Ne Ala ye yafa caman tigi ye, min ka yafa caman jɔn dɔ liman taba. Ni Ala ka yafa caman, yafa caman tigi ye mɔgɔ de, mɔgɔ min bɛ tuubi ka bɔ i ka junubu la. Wa amana, i dusukun fana kɔnɔ i limana ni Ala ye. Wa amila saliha, i ka sufɛw fana ye baara ɲumanw kɛ Ala ye. Summa hatada, o kɔfɛ kandera ka dumɛ. Ayiwa, i ka i kandera, i kandara, i dumɛra i ka baara ɲuman in kan. Dɔw ko, Ibn Abbas ko ayi, summa lamu yusakkika, o kɔfɛ i ma sikka. Summa hatada ko ma sikka. Wa qala khayru wahidin, mɔgɔw fana ko hari mɔgɔ kelen tɛ, Dahak b'o la, Mujahidu b'o la, ko summa hatada kɔrɔ ye mun ye? Istaqama ala sunnati wal jama'ati, ko a tigi sarigira ka sabati sunna kan ani jama. Hari bi jamana ninnu kɔnɔ, ni karamɔgɔbaw yɛrɛ de b'a fɔ ko nin sunna ko yɛrɛ, nin sunna ko yɛrɛ bidiya ye. Tawsiru falen don sunna min fɔli la, kitabu dilalen don ni sunna min, kitabu sunna, sarahu sunna li Barbahari, kitabu sunna li Bagawi, kitabu sunna li Ahmad ibn Hanbal, sunna li Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal. Kitabu caman de bɛ salaf.